Ne tɔgɔ Ablaye Dambele, ne ADVR ɲama ye. ADVR ye o min ye? ADVR ye jɛkulu ye mɔgɔ minnu bɔra Musa bin wagati san 1991 pour que ka yɛlɛma don jamana ko la ka fɔ ka démocratie sigi jamana kɔnɔ. Mɔgɔ minnu bɔra n'u dɔw tora la n'u dɔw banana olu ye jɛkulu min sigi o de tɔgɔ ye ADVR. Ayiwa sɔni président bɛna gerbe déposer ɲina célébration in a b'o bila minɛn jumɛn kɔnɔ? Bon an bɛ ɲina célébration bila bɛn de kɔnɔna na parce que bi malidenw mako bɛ bɛn na bi an mako bɛ sigikafɔ la an mako bɛ kelenya la parce que i tɛ se ka foyi kɛ jamana kɔnɔ bi tant que ni bɛn tɛ yen. An bɛ yɔrɔ min na bi c'est vrai que gɛlɛya bɛ yen mais gɛlɛya o kɔ ye jumɛn ye o ye hɛrɛ de ye. Hɛrɛ bɛ yɔrɔ min na gɛlɛya de bɛ yen, gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na hɛrɛ de bɛ yen. Mais pour que an ka baara ka se ka ɲɛ ka taa ka na a ka kan an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka bɛn kelen ma an ka don dan kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ. O de y'a to an ye ɲinata bila bɛn hukumu kɔnɔna na. Bon maintenant min ye ɲinata organisation ye. Organisation na Mali mako b'a den bɛɛ la. I bɛ kɔ kan o i bɛ yan o i bɛ kɛ yɔrɔ o Mali mako b'a den bɛɛ la ka sigi ka fɔ kɛ ka kelenya kɛ ka sababu kɛ mun ye jamana nin tɛ jamana fitinin ye jamanaba don. Bi tɔgɔ min bɛ Mali la bi n'i y'a mɛn ka kunu ye ka bi ye i b'a dɔn k'a fɔ ko jamana nin tɛ jamanaden ye wa barika bɛ jamana nin kɔnɔ kɔ duwawu bɛ jamana nin kɔ. Bon n'o ko bɛ kɛ o tɛ se ka kɛ kodenni ye. N'i y'a ye ni président bɛ na gerbe déposer parce que a ye miiri mɔgɔ minnu binna kunu pour que nin ko ka se ka sira sɔrɔ. Bon ni o ko ni jamanatigi ko ko ale bɛ o dɛmɛ ɲɛsin ADVR o tɔndenw ma an k'an ka jamanatigi fo ka jamanadenw fo ani fɛn fɛn y'i sen bɔ a kɔnɔ ka na nin cérémonie na an b'a bɛɛ lajɛlen fo. Hakililajigi la nin don in b'an hakili jigin fɛn jumɛn na? Bon nin don b'an hakili lajigi vendredi noir ne b'a fɔ ko juma min gɛlɛyara ni juma bɛɛ ye. O juma n'a kɛra san 22 ka se san 1991 ma. O don maliyɛn bɛɛ de bɔra cɛw bɔra musow bɔra denmisɛnninw bɔra a ko an bɛ sa pour que démocratie a bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ yɛlɛma ka don kelenya ko ka dabila bɛɛ ka se k'i yɛrɛ fɔ dɔɔni pour que jamanadenw jɔnya ka dabila. Bɛɛ de bɔra o la i kɛra fonctionnaire ye o i kɛra sɛnɛkɛla ye o i kɛra mɔgɔ sugu sugu bɛɛ de bɔra o la. Bon ni mɔgɔ minnu bɔra mɔgɔ minnu sara o la u sara n'u ka hɔrɔnya de ye u sara parce que jamana bi olu tɛ bi mais jamana bɛ k'u kɔsumaya. Bon an minnu fana bɛ yan bi anw tɛ se ka ɲinɛ o kɔ fo n'an fɛn fɛn bɛ kɛ fana f'an ka o fana ko fɔ. Bon sababu de y'a to an tɛ se ka ɲinɛ o kɔ cogo si la ni ka hɔrɔnya ni san o san o ye wajibi de anw kan ani jamana ɲɛmɔgɔ kan pour que k'a dɔn k'a fɔ vraiment ɲinama k'u kɔ u ma sa fu u sara jamana ko de la wa an fana bɛ sa jamana ko la. Ala sago a sago. Tɔgɔ Bintu Mayiga. Bintu Mayiga. Awɔ. N'Ala sɔnna a ma. Hakilina jumɛn? Ayiwa hakilina min bɛ ne na an 91 an ye kɛlɛ kɛ kun minnu kama olu ka sabati an hakilina y'o de olu ka sabati o la a tɔgɔ ka kumakan mɔgɔw ka se k'u hakilila fɔ hɛrɛ ni baden na ka tɛmɛ association ka se ka kɛ an ye kɛlɛ kɛ o y'a sɔrɔ association ko tun tɛ yen dɛ an ka kɛlɛ de y'a to association créera an kɛlɛ de y'a to hali il y a beaucoup de radio cayara télé cayara fɛn an ka kɛlɛ de y'o bɛɛ kɛ i y'a mɛn an hakilila ye min ye sisan min b'an kɔnɔ olu ka sinsin démocratie ka sinsin a ka sinsin jamana ka sumaya hakili ɲuman ka don an bɛɛ la anw jamanadenw an ka hakili ɲuman sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka hakili ɲuman sɔrɔ an ka sigi ka kuma ka faso bɔ nɔgɔ la parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan a man ɲi dɛ ala ka faso bɔ nɔgɔya k'o ka tila u senfɛ o de ka d'an ye. Aba ne tɔgɔ ye Salum Dedew Traoré
ne ye AMSUNEM secrétaire administratif ye bon alors an bɛ monument kɛrɛfɛ bi président nana gerbe déposé nin bɛ hakili jigin mun de la bon nin bɛ hakili jigin ko ɲumanw la a bɛ hakili jigin ko jugu fana la parce que n'i y'a ye président nana ka na gerbe déposé yan a nana gerbe maa minnu tɔgɔ la olu sara olu maa caman fana de sara u sara Mali yɛrɛ ka baara fɛ u sara pour que démocratie kana donc o démocratie ni o nana bon mais démocratie ni a nana cogoya dɔ la bon tuma dɔ la a bɛ ko ɲuman kɛ tuma dɔ la a bɛ kojugu kɛ donc vraiment a ma se ka sira tilennen sɔrɔ o de kama sɔrɔdasiw nana tuguni bon sɔrɔdasiw nana bon a ma diya maa caman ye a diyara maa caman fana ye mais u bɛ ka baara min kɛ o kɔni diyara maa caman ye bon tiɲɛ dɔn démocratie tɛ mais mais ani démocratie bɛɛ ka kan parce que démocratie ye mun ye an ka ɲɔgɔn lamɛn min ka ɲi bɛɛ ye an k'a kɛ n'o o de kɛra u yɛrɛ ka baara ye sisan o tuma na ani démocratie bɛɛ ka kan donc vraiment an kɔni b'u fo an b'a fɛ fana mɔgɔw k'u supporter parce que u bɛ ka baara min kɛ a ka di maa caman ye a ka di ne kɔni ye voilà. Ah bah merci. Ah bah.